Kuma courage battere na dugo. Ibsega kuma. Moro gambe fu. Be wale mando. Inshallah. Kan kanuma na fleba. Ambe bela jele fu. Singa aduwati. Isa nogo. Marhaba. Mantorosité. Mela tanu. Demadu. Bashi fo itula. Mbe be fu ma kele. Akoka bi fo. Nos. Tondongo ka bi fo. Nostra. Tondongo ka bi fo. Musu damade agene tonto. Ani tandi awajara. No ka bi fo. Ni nywana ni. Oh. Mami ni dami ka madam ga. Aita tu. Moro tokoma ka sa nogo aklobila ka moro kapela jele fo kapela jele wali manno sidno marketa alebe realisation na mi alkado Aisha Damele amba fo ka wali manno alebe technique la Bakar Jara Bada petrolier de alebe difula jamanu kefa ka angola si yate awaketa alebe secretariat la isano marhaba mantorosité ko torosité marhaba alhamdulillah ahaba kakuma awo Udah kuma courage ba kun kana ni kolo ko Traoré marhaba ko basi kon de bay alhamdulillah ambe jabaru mazatanu ka barkada ka fo ko alhamdulillah rabbil alamin rasulu bi tanu ka wala nyondo ni ka barkada ne mani kisi bay ala ko jidaka amma sawbe fo sarata mbulu ka du man se ku sara refna ku barkada le ko wala nyondo ambe do ku ye alibi ala ko bulo kan je encore wana koro ka bankura kanu si soro jangu ka toro nae ni ladri la me jama ye ambulu tanuku barkada ngam masa munu mi chenso ananga bamba to bela jile ka do ko luye bada dali ala ka no ye kanu ba jama be fo faso kono chogo me be fo faso ko kate nya sirge nani bela jile na le ba jama ni la me ba jama be de barakele kono kiseye ko ka bismillah ka keto bele ba nyini ufe na bali ya jona la madola ya ni kalanso nyona ukanye soro amagwanka bu o kadara kono ambo haketo nyini ufe kuma me yi ka do bismillah o kamine femi ye kuna foni kene yasa kulu fana bo kuna siri kono an be ka do fasiri sebon kono kuma de ta ko mada be tinya do tika nguru na kuma batiba na kelengele munu mana sugande onaku garjigaye lo nyegele joko nyuma nyamada ko nyuma ala ko no yawiye ala se ko nyuma no ya anyero ye amma ben ka chari shuya ko tigini ne ga shujuru tigudo ala ka no yawu fana ye kanu ba jama ala me ko nyuma nya ala yo no yawu ye amba fango ala ka kanto marhaba ka bismillah saha faso kono ani faso ko wallahi moro ma kumfolo nadima ayo basite amne amma mana ane muma danye kile dameguna damegule do na mana tizade kana nyini ko dayele sade adamegule do ko mekute ko moso ko flefiela danye kile dameguna Tumani fasiri. Ame keto nyini jama fe. Yusu ambe temeni fasiri indicateur de renouveau. Alni danya kilete kuna funi tiba ale kono. Akadara kono ambe kado Usman Dew. Ale ka kuna funi tani sangaina. Mimbi talike ka do aka dugu mere. Ale ka amfiere kan. Kati mere ka amfiere. Kwani maduru were minu ikado ka fo lu sembe kola. Akwa na gwa ubulo bide. Kado minye ode ya ka fola. Ko ni kado nunu shu sabananye kado ubeberela ni pôle économique et financier ale o kota ga nyeshi kati maire no ye yoro wologem ale ni masaba wore no ye kado aka kangoro sigiwe ko conseil ayo kado kangoro sigi kado ulu masaba wore ka fara kado dangan doka ayo minyi kado buye jallo ale ni badara alu sangare nunu ngoni tobe ko la fuka ta se mauma ube munu wele ko fournisseur kwa na gwanu nulo bide ka sabuke bijuma do nye kwa na gwande kele ka minyi ka do ko nunu tobe enfiere mina obe ko e ko min ko fo o yedugo ko o ngana ngana mun ko fo ani ka do nafolo ka do ngana ngana mu abo fana ko fo kati meri o konnala mona yusu kibaye ka fo ko minyi ka do jalaki min tambe ka nyeshi ologemma o de ka fo ko ay ka do minchi wara kula kasabila se fo wara million keme bonyongo ko de jalaki tambe ka segere o fana temene ko minyi ka do dugo ko ye ka kumbo lusuma ni ko di ka do ka fo sharia so re hukumu konnala ko morcellement illégaux ka kumbo luke wa ko dugo ko kumbita ga kenyi zoni juguso ye ka do masuru ya maula ani sinji sira bale masira ko mini o ka dugo ko kumbeke nyi zoni juguso ye ko nimbe ka do jalaki liyo munu tale ka nyeshini ma ko folema mimbe ka do ka fo sebe kunje sebe ko fo no rapport contrôleur général ale ka do rapport mimbe service public ko kunga ko o ka do kuna foni boka bi ka fo ko fe mi ni ma ko fole nunye adola ko ka do ko o nobla
nɔminɛ de b'u kɔ o kunnafoni nɔminɛ min b'olu kɔ kunnafoni fana y'a jira k'a fɔ ko siganama minnu filɛ nin ye sabu u ma k'a ye fɔlɔ ko présumé coupable ko siganama minnu filɛ nin ye k'u na jɔ i k'a dɔn kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ k'o kuma fɔra i k'a dɔn kununko ko nka ko min ye i k'a dɔn kunnafoni ye ka an y'o o min fana mɛn o bɛɛ kɔfɛ o de ye k'a fɔ ko maa dɔw kanabilala ko chef d'antenne min n'o ye domaine tɔgɔla chef d'antenne ye k'ale kanabilala o waati kelen yanni i k'a dɔn ninnu yɛrɛ ko ko yan'u ka kunnafoni sɛbɛn indicateur renouveau kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye maire ye ani k'a dɔn maa sugandilen 3 wɛrɛ i k'a dɔn minnu ye commune o kɔnɔna maa sugandilenw ye ani fournisseur 2 ayiwa ko olu kɔni bɛ bolola hali bi an bɛ don min ko bi o kumana ko min ye i k'a dɔn olu na bila kiiri tigilamaw ka bolo kan ko mandat de dépôt k'o na da u kɔ ka bi jumadon in k'o na kɛ u ta n'u bila dɔɔni ye k'a na gwa u bolo bi o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko a dɔ la ko u na taa i k'a dɔn ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin ko maa min talen don ko jalaki min ta an bɛ k'u sɛgɛrɛ o de ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro ni y'o bila ne bɛ indicateur de renouveau ta min ye aw ka dɔn docteur Boubou Cissé aw ka dɔn ko sika kɛlen don k'ale na kɛ URD o ka candidat ye ko kabin'o décret sa min ye ko gɛlɛya aw ka dɔn wulikajɔ kɔni min sen na ko maa dɔw kɔni bɛ yen olu kɛn bɛ aw ka dɔn ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ ko yalima ninnu sera an bɛ docteur Boubou Cissé i ka dɔn ale ɲɛ de wa minnu n'olu dɔw kɛn bɛ ka taa i ka dɔn awa min ye kumakunda caman da ni ko fɔ ni maa kofɔlen ma min ye ani kalafili tɔ kalo 8 don docteur Boubou Cissé i ka dɔn ale dankɔrɔba ye a kɛra aw ka dɔn ministre ye ministre min n'o kun ɲɛsinnen don an ka dugukoloko ma dugukolo nafolo ma o tɛmɛna ka bɔ ye aw ka dɔn min ye ministre de l'économie et des finances e ka dɔn a tɛmɛna o sira bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka tila ka kɛ premier ministre ye docteur Boubou Cissé i ka dɔn awa min ye premier ministre kɔrɔ ale talen URD la sa o kɔni kɛra daba wuli ye min ye aw ka dɔn Sumala Cissé ale yɛrɛ kɔni kun ye dankɔrɔba ye anw ka jamana kɔnɔ min ye politicien min ŋanaba don min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ma dogo maa si la min ye anw ka jamana min ye maa ka hakɛ to i bɛ se ka don aw ka dɔn parti fɛn fɛn ka di i ye docteur Boubou Cissé ale ɲɛsin URD la URD kɔni o maaw y'a ta jɛnɛ u y'a ta k'a ɲɛsin min ma o ye ka dɔn awa min ye u ye jɔyɔrɔ dɔ kalifa la jɛnɛ o biro kɔnɔna na kabin'o de kɛra sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dɔw de kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn an ka Niger ni technocrate o ti dɔwɛrɛ aw ka dɔn min ye fɛn dɔnna ŋana don min ye wuli ka jɔ kɛ awa ni maa kalannen don ni dɔnniba ŋana don ani jamana yɛrɛ dɔnniba ŋana don min ye docteur Boubou Cissé ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale ka nali a ma bɛn dɔw ma cogo si la bawo aw ka dɔn olu kɔni siranna k'a dɔn ko an na aw kɛ sababu ye ni ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ olu la moro aw ka dɔn min ye docteur Boubou Cissé min ye aw ka dɔn kuma caman ani kuma kundan caman minnu yɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ ngolo fa parti la olu dɔw kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye u ye kuma dɔ fɔ kuma min n'o folofolo la k'a jira k'a fɔ ko docteur Boubou Cissé min ye Manuel Makɔrɔ ko kɔni aw ka dɔn o y'a wele jaja o kuma min filɛ nin ye i ka dɔn ja docteur Boubou Cissé a n'a ka denbaya k'u taara aw ka dɔn min ye Golfe jamana o tɛ Larabu ka jamana yɔrɔ dɔ ye k'u taara ka taa aw ka dɔn min ye lafiyala ye wa i ka dɔn u taara ka t'u ɲɛma da kɔfɛ o de kɔnɔna na sa aw ka dɔn Alamusa don o kun tɛ kununko ye wa juillet kalo san 2021 min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko denmisɛnnin dɔ wulila ko ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye denmisɛnnin dɔ wulila ni ka yɔrɔ dɔ kɛ aw ka dɔn mankan ye ko bolokɔni kɔni ko maa b'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ se ka tile dugu cogo si la min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye Abdramane Jara n'ale URD maa ɲɛmaa dɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye denmisɛnnin minnu b'a la ko i k'a dɔn awa min ye ko min bɛ ka tɛmɛ URD kɔnɔ bi ko i k'a dɔn ko bɛ maa jigilatigɛ denmisɛnnin dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ tɛ awa k'a dɔn parti tɔndenw ye minnu yɛrɛ bɛ yen awa k'a dɔn hali parti tɔndenw don ni dɔw don bɛ u la ni k'u bila dan dɛmɛ walekɛla ni min filɛ nin sa moro awa k'a dɔn a kuma
kuma kɔni bɛ senna min ye aw ka dɔn Abdramane Jara ale y'a jira k'a fɔ n'o ye URD tɔnden ye k'u na Kalabɛnɛ bɔ nin ko in ɲɛma dɛ u na aw ka dɔn a ko sara da min ye kunnafoni gafew la ani ka kunnafoni di maaw ma walasa aw ka dɔn ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye u ka faamuyali sɔrɔ cogo min na Bubu Sise Dr Bubu Sise ale ka nali URD la a kuma cayara dɛ kuma cayara yɛrɛ a kuma cayara ne yɛrɛ ko politique ko ninnu ni ko ninnu ne m'a dɔn diyabaden min b'a la quoi n'o tɛ ni ne yɛrɛ tun ye Bubu ye wa ne tun bɛ sɔn ka to Abu Dhabi ye fɔlɔ munna de yala a taara yɔrɔ jumɛn ye ko golfu kɔnɔ wa a dugu kelen ma fɔ wa ayi ne tun bɛ to golfu la ye walasa ka n yɛrɛ golfe dɔɔni ka ɲina ko dɔw kɔ a banna sabu fɛn dɔw bɛ yen a nɔgɔni fɛ n'i ye wuli ka jɔw kɛ o de bɛ na n'a kuma caman o de bɛ na n'a kuma caman ye nka u yɛrɛw b'a ɲɛdɔn ye u b'a ɲɛdɔn faramafɛnw bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn walahi u bɛ ɲɔgɔn kin yɔrɔ dɔn n ko tɛ nin na Youssou n bɛ reporter ta politique la hawla wala quwwata donc tɛ nin na n bɛ reporter ta i k'a dɔn k'a fɔ min ye INTM ye an ka baarakɛlaw ka lafasali tɔnba u ye i k'a dɔn laɲini ni lasɔrɔ min kɛ lasɔrɔ min kɛra o kumana INTM a dɔ la u ni gouvernement u bɛnna kelen ka fɔlɔ bɛnkan u y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kuru 5 bɔ ɲɔgɔn kan o kuru 5 wulila n'o ye ni k'u kan di ɲɔgɔn ma min ye INTM ye ale ni gouvernement i k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u kan di ɲɔgɔn ma fiɲɛbɔda bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya ninnu taabolo la cogo min na yaasa ka mabɛnw kɛ ka ɲɛsin k'a dɔ kow taabolo ma hakaja juillet kalo in laban yɛrɛ la min ni o bɛ sara ko o nasiraw ko fɔ hakaja min ye k'a dɔn juin ka taa se juillet kalo o labanw ma ko u bɛna fɛɛrɛ tigɛ o ko ninnu na ayiwa ko min ye k'a dɔn u jɔra jɔsen min kan o de ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jɛrɛba min n'o ye minisiri olu ka laadalajɛrɛ min bɛ kɛ arabadenw fɛ juin kalo tile 30 tɛmɛnen ta o kumana ko bɛn kɛra nin ko in kan minisiriw ka lajɛrɛ kɔnɔna la ayiwa fɛn min ye u ka kungilenna bɛɛ bɛ taa nin ko kelen in de sen fɛ ayiwa fɛn min ye k'a dɔn nin ko ninnu taabolo ye n'i ye jateminɛ kɛ fɛn min ye sɛbɛn kuncɛ sɛbɛn ko rapport min kɛra conseil économique social et culturel fɛ ayiwa fɛn min ye dɔgɔkun nata ye ko i k'a dɔn ko wulikajɔw bɛna kɛ k'o ko fana ɲɛɲini musaka ka bɔ ka di maaw ma maa minnu ni olu ye baara bila u yɛrɛ ma n'a bɛ f'u ma ko partant volontaire olu ka musaka sɔrɔ sa u k'u tɛgɛ nɔ ayiwa ko u ni i k'a dɔn u bɛna baara kɛ ni hakilina fana ye u ni kiiri tigilamaw baara bɛ kɛ fɛn min kan o ye laluwa min bɛ yen n'o ye OCLEI ka laluwa ye o kumana k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ o laluwa bolodalen kan cogo min na i b'a ye k'a fɔ o bɛ se ka kun cɛ yaasa k'o lawaleya a ko mi bisibasa mɛnna nin kɛra i k'a dɔn Yakuba Katile a ka kunnafoniw ye a ye min kalifa maaw la ayiwa fɛ a ye min fana far'o kan a ko u bɛ yɔrɔ min bi k'u kɔni ma i ka dɔn ŋaniya foyi siri ni ka fɛn boloda CNT ko la fɔlɔ dama don kuma la ko nka ko min ye k'a dɔn ko u bɛnna minnu kan kuru minnu kan olu ni maa ɲɛmaw de bɛnna kuru in kan n'o ye fangabulon ɲɛmaa ye premier ministre Choguel ko Kala Mayiga o tɛmɛnen kɔ an ka silamatɔnba o kulu min bɛ yan nɔ olu ka ɲɛmaaya kulu min bɛ yan n'o ye i k'a dɔn Haut Conseil islamique ye ko u n'olu fana ye ɲɔgɔn ye o bɛɛ kɔfɛ ayiwa k'u ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n'o ye président de la transition ye k'o de ɲɔgɔn ye o bɛɛ kɔfɛ bɛnkɛra ni kurufɔlen ninnu ka wuli kɛra n'o ye ko min ye i k'a dɔn sigi ka kumaw ye u bɛna to sen na u tɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛ bilen sigi ka kumaw na to sen na kuru tɔ minnu bɛ yen n'olu ma ta ba la yaasa o kow bɛ se ka jateminɛ cogo min na o la kolomayɔrɔ dɔ ye Comatex SA o maaw ka ko ye ani k'a dɔn k'a fɔ min ye UNTM a secrétaire général a y'o fɔ ka i k'a dɔn o ko o sɛmɛntiya ni k'a ka kuma kun cɛ an bɛ a ka hakili jigin n'u ye Comatex ta in ta yɔrɔ yɔrɔ la dɛ u k'u jija u ka ICOMA fana ta fara a kan ye ICOMA ko a kɛra gasi ye Kulukɔrɔ marabolo kɔnɔ ICOMA ta kɛra cogo min est-ce que kabini Alpha ka waati de tɛ wa awɔ a jɔnfɔrara waati ka na don Amadu ka waati la wala bon o privatisera cogo min na dɛ a ka gɛlɛ État k'a fɔ k'u b'a minɛ cogo dɔw la fo bɛnka k'o fana kan a banna bon a tigi fana peut-être a tigi sigilen don n'u nana k'u bɛna minɛ jago a la o fana bɛ kɛnɛ ka tɔnɔbɔ yɔrɔ n'o tɛ a datugulen ma mun y'ale putere fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ basa ni suran tɛrɛ ka luwanse wari minɛ n kɔni b'a dɔn olu bɛ sɔn ka caya ye o kuma Youssou ayiwa i k'a dɔn UNTM ale ta in tɛmɛnen kɔ ale bi i k'a dɔn reporter kɔnɔ an bɛ belebele ale kun kan kuma ta min ye maaw bɔra ni k'olu kun di k'u tɔgɔ da maaba in na Amadu Tumani Ture ko promotion ATT jumadon juillet kalo tile 2 fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ 2021 san in na an ka wolomasiri taba
kalansobaw ka sana kalansoba min bɛ ko emiya n'o bɛ kulukɔrɔ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛw a n'a ko bɛɛ lajɛlen waleyara ye k'a sɔrɔ ka bɔ ko 43 maaw k'olu ka i k'a dɔn kulu kun di ni k'a tɔgɔ da Général Amadou Toumani Touré la école militaire inter-armes promotion fait i k'a dɔn Général Amadou Toumani Touré o kumana ko nin ko in kɛra ka bɛn ni kalo in tile 2 ye a ko i k'a dɔn a bonya bɛɛ tun bɛ maa min kan i k'a dɔn a bɛɛ kun sigi bɛ maa min kɔrɔ bonya bɛɛ tun sigi bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔrɔ colonel Asimu Goita ale min yɛrɛ kɛra ŋaniya in siriba ye ayiwa fɛn min ye furancɛ fanga o maa ɲɛmaa don a ka fangabulon ɲɛmaa fana kun bɛ premier ministre Choguel Kala Mayiga ani Wolomasi Tabaw ka ɲɛmaaw caman ɲɛmaaw yɛrɛ bɛɛ o kun bɛ an bɛ se k'a fɔ ten fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ premier ministre kɔrɔw ye n'o ye fangabulon ɲɛmaa kɔrɔw ye jateminɛ y'a jira k'a fɔ Modibo Sidibe ale tun bɛ kɛnɛ in kan ye fo ka taa se Amadu a yɛrɛ furumuso Ladiri ma denba ɲuman n'o ye k'a dɔn Madame Touré Lɔbɔ Tarawele ale yɛrɛ kun bɛ yen ko in bɛɛ lajɛlen kɛra a ɲɛna k'a bonya sigi a fana kɔrɔ ayiwa ko min ye k'a dɔn kulu ninnu olu ka maa ɲɛmaaba Ala y'o kɛ musolaka fana ye min ye k'a dɔn la major i k'a dɔn ale min kɛra nin kulu ninnu ka maa ɲɛmaaba ye Véronique Dakuo ale kɔni kɛra ninnu kulu olu ka maa ɲɛmaaba ye yegere ye k'a dɔn k'a fɔ ale ye k'a dɔn dubawu kɛ ka kuma ta fɛn min ye k'a dɔn o bɛɛ ye sa dubawu kɛra nin kulu ninnu fana ye ko Ala ka sidiw ma ni ka i k'a dɔn hɛrɛw caya ayiwa min ye jamana yɛrɛ i k'a dɔn a lakana ni kanu n'a jarabi min bɛ Wolomasi Tabaw la ko min b'u la ka kɔrɔ ko fɛn kana b'o la ko dɔ de ka fara o kan wa u kan'o bila abada o duwawu kɛr'u ye ni ko hakilinaw fana d'u ma ka duwawu kɛ banbaatɔ yɛrɛ ye i k'a dɔn Ala ka hinɛ Amadu Tumani Touré la ATT o kumana ko duwawu kɛra ale ye ayiwa min ye i k'a dɔn laseliw kɛra jɔn fɛ Elhaji Umar i k'a dɔn Abdou Touré ale i k'a dɔn min ye Kawural o maa ɲɛmaa do n'o ye jɛkuluba dɔ ye Kawural renouveau international ko ale maa ɲɛmaa ale i k'a dɔn k'a fɔ ni laseli ninnu kɛ ka duwawu ninnu kɛ a don kama min ye denba ɲuman yɛrɛ ye a yɛrɛ ye kuma mugu ta ka i k'a dɔn denmisɛnw sɛgɛrɛ ka ladilikan caman d'u ma ni Asimu muso y'i sigi Lɔbɔ kɛrɛfɛ dɔrɔn a bɛ kɛ maa kɔnɔ k'a denmuso c'est des parentés n'o de la n ko Asimu fana ka Lɔbɔ de b'a bolo sɛbɛ la Jalomuso kɔni Asimu fana ka Lɔbɔ de fila bolo sɛbɛ la n'a taar'i sigi Lɔbɔ kɛrɛfɛ dɔrɔn ko nin muso n'a den non sɔsɔliba tɛ y'a la dɛ a don kama maa b'o ni Fanta kana taa ye dɛ ayi dɛ u k'a to Lɔbɔ ni Jalo k'i sigi i t'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ye a tɔgɔ yɛrɛ de Lala de don ou bien Asimu muso kɛ a ko ni jamu ye Jalo ye a ko a jamu ye Jalo an k'a to ma an tɛ tɔgɔ in ma an m'o durusi fɔlɔ a ko ma ale tɛ ka ye i y'a ye wa fana jo don dɛ n'o tɛ n dɔgɔkɛ yɛrɛ nana ka taa maa si ma Asanatu fana ye dɛ an dɔgɔkɛ taara k'a sɔrɔ maa si ma Asanatu ye awɔ Asanatu kɔni olu bɛ se u ka kow la nka dɔw kun kɛn bɛ ko seliba kalofulu b'u bila u ta ɲɛ gangoni dugutaa dabɔra o kuma Yusu an ye nin bɛɛ saba ka bɔ fɛn min kɔnɔ bi o de ye reporter ye u ka bidon boli don parce que jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don Moro an tɛ taa sugu la o bɛ kɛ an ka taa sugu la ni Ala ka jɛ ye inshallah Ala ka sɔn ɲuman na ma ya rabbi Mura min sɛbɛn da n'o ye le pays ye le pays ale kumanen don min ye URD kɔnɔna na bi i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko Mamadu Igor Jara Moro aw ka dɔn ko tɛgɛ kan ka fa la ni maa min filɛ nin min ye le pays y'a fɔ bi a ko aw ka dɔn min ye banquier chevronné ministre kɔrɔ don ministre des finances Mamadu Igor Jara i ka dɔn waleya fɛ bɛɛ lajɛlen b'a la walasa a bɛ se ka kɛ candidat ɲuman ye cogo min na anw ka jamana kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnena jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn URD Mamadu Igor Jara ni kɔni ye Mali wɔmisɛn ani ka dɔn Mali yɛrɛ cɛforoba cakɛyɔrɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fɔ Mamadu Igor Jara k'a b'a bɛɛ lajɛlen dɔn bawo aw ka dɔn min ye ngɔnkɔrɔ de bɛ tigɛ jɛnnen dɔn Moro de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn Sumala Sise ka parti no URD Mamadu Igor Jara min ye ani ka dɔn Maître Demba fo ka taa se aw ka dɔn Docteur Madu Jalo ma min ye Docteur Boubou Cissé ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn min ye ɲɛmaa ɲini ye parti kɔnɔna na nka min ye an bɔra ka min ye Boubou Cissé ta fɔ min ye Mamadu Igor Jara aw ka dɔn an da b'a ale ta la ko mun na Mamadu Igor Jara k'a kan ka kɛ
URD candidat ye Mamadou Igor Jara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ URD a bɛ ka dɔn cadre caman de b'a kɔnɔ minnu bɛ k'a fɔ n'olu kalanna n'u ye fɛn dɔ jamana yɛrɛ taabolo fɛ wa ka dɔn awɔ min ye Mamadou Igor Jara ko n'a fɔra ko an ka kuma kan min ye ministre de l'énergie et de l'eau min Amadou Toumani Touré ka waati Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la k'a kɛra ministre de l'économie et des finances mɔrɔ k'a nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko mina ma jɛngɛ a bolo dɛ wa maa min don i ka dɔn ko k'a to awɔ ministeriya la n'o ye kuran ni ji o ministeriya ye awɔ k'a dɔn ko a bada ko kuran ma tigɛ dɛ ko awɔ k'a dɔn ko maaw ka tamafiɲɛ bɔr'o kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye awɔ k'a dɔn min ye jibondow k'olu sigi yɔrɔ la walasa an bɛ se ka ji sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye Mamadou Igor Jara ye ni maa min filɛ nin i ka dɔn awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamana ani ka dɔn min ye jamana ka taabolo ɲuman ani ɲɛmaya a mori ko a kɛn bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ lajɛlen tamafiɲɛ b'a la ala ye ka fugulan ni ɲɔgɔnna kɛ ale a y'a ye ne de la a fɔ e y'a ye ale ni ATT la n y'a ye Amadu la m'a ye Igor la Igor ye don jumɛn m'a ye ko ne ye banfula don ye ale ɲɔgɔnna ye n y'a ye Amadu la n ta kɛ Amadu ta ye ayi dɛ Igor kɛ n bɛ to k'a fara a ka kuma dɔ ani Alimada ni Ibrahim Touré de bɛ ɲɔgɔn kan Sénégali a banna u bɛ ɲɔgɔn kalama Moro min ye awɔ ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye Amadou Toumani Touré bɛɛ lajɛlen b'a dɔn awɔ ka dɔn a ye Igor ye a y'a dɔn k'a jɔyɔrɔ bɛ se ka ngolo fa Moro awɔ ka dɔn a ye danama don min ye awɔ ka dɔn o de y'a to a y'a ta ka kɛ ministre ye Amadou Toumani Touré min n'a ka promotion kɛra o don ni Asimu ye danaya d'a kan min ye awɔ ka dɔn ka wolomasiri tabaw bɔ olu ka awɔ ka dɔn wolomasiri tabaw Moro ka dɔn ko tɔgɔ n'o bonya a n'a maa ka mana bɛɛ lajɛlen k'a ta k'a di Amadu ma an bɛ se k'a fɔ ko Asimi Goyita ye Amadu a y'a laɲɛnamaya Moro wa i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka carte d'invitation di yan Koplan Keita ale tun bɛ ka carte d'invitation n t'a dɔn jɔn bɛna kɛ ka tɛmɛ o kan n'ale kɔni m'a kɛ yɔrɔ an tɛna kɔrɔ Yusu bila a la o Yusu ma kɛ ayi dɛ ka ko cɛkɔrɔba ye o de y'a to ale b'a ko to Koplan bolo a banna k'a tila Moro min ye awɔ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ hali ka Soma PEP sigi sen kan min ye Mamadou Igor Jara Dogo ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen Moro awɔ ka dɔn k'a to yen fournisseur fɛn fɛn bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ka nafolo ni ka tila ka nafolo k'a jɔgɔ min ye trésor public kɔnɔ min ye Mamadou Igor Jara ye ko maa tɛna se awɔ ka dɔn ka fɛn fɔ a ye a tɛ min dɔn jamana in kɔnɔ wa k'a sababu kɛ mun ye i ka dɔn k'a taara yɔrɔ o yɔrɔ k'a y'o furan k'o jɛ kɔsa in na Moro awɔ ka dɔn banque dɔ bɛ yen banque belebeleba dɔ diɲɛ kɔnɔ olu ka fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu y'a ta ni ka kɛ a maa ɲɛmaa ye nka a bɛna ta i ka dɔn awɔ min ye Mamadou Igor Jara a kɔni y'a ka minɛnw donni ka taa URD la nka a yɛrɛ ka fɔ la awɔ ka dɔn ko nin kuma nin layidukan kun b'ale ni Sumala cɛ yanni Sumala ka ntanya kɔrɔlenko don Nduakɛ Fulakejan Bokariso a bɛ jamana in kibaruya bɛɛ kalama ko Asimi muso ko Lala don k'i ma fili ko Lala Jalo don min b'a fɔ ko ne de Asimu ye a cɛbakɔrɔtɔ Salimu kɛ a ye Asimu fɔ kabi kili k'ale de ye Salimu ye k'a cɛbakɔrɔtɔ k'a bɛ ka sange lajugu Bokariso k'a bɛ ka sange siri ko furumuso bɛ yen min bɛ bɔ police in na ale don wa sisan a ta b'a ni angɛrɛ de cɛ ani kɔɔri kolo jalibi a ka nafigiya b'a la ayi dɛ ne m'o fɔ dɛ ale ma Lala Asimu muso tɔgɔ nafigiya kɛ dɔgɔnin don a ye kunnafoni de d'i ma kunnafoni baarakɛla fana don koyi kana filɛ ɲɔgɔnlɔnbɔla dɔrɔn tɛ dɛ awɔ b'a dɔn k'a ye radio kɛ Bakari a banna bi ma dugu jɛ koyi Burama Gindo bi ko kɔnɔtɛ n t'olu ye fana dɛ nin y'ale ka fatiriya bɔ le pays kɔnɔ Ala sɔnna an bɛ Burama Gindo fo a b'a hakili jigin Sori Gindo la nka ale tɛ sɛbɛnni kɛ ale bɛ technicien don ale tɛ nɛgɛsujurutigiya ye wallahi Yusu n bɛ sɛbɛn ta min n'u b'a wele ko Le Guido Le Guido ni ale ta nin ye Tuwawudamani ka sɛbɛn ye nka ale ka nɔbila sɛbɛnden nin ye yan o kumana min y'i k'a dɔn Seku Kulubali o ka nɔbila sɛbɛn de bɛ i k'a dɔn Le Guido kɔnɔ bi fɛn min ye université ye Kabala an ka kalandenw ka sana kalansoba min bɛ Kabala hali ni yɛrɛ baara ye Amadu ka baara tɛ a université de Kabala Kabala Amadu Ala n'a kira n k'a tɛ ban fɔla de a banna
ni mi ko agara fo ni doke mi nga chani mi meni yede ni ama amarabla doke katme korole de mena ningane no te donzo ga korole mvo e kuranda nya ide abana okuna yusu université de Kabala ko geleya boluka mi yeji ko geleya aninti no kuranye ku ikado ka ko geleya buka o femi ikado ako ka tarabalasa femi nya ikado ministry mi no nyeshine ndo anga sana kalandu aninyini ni o kalan o tabuluma femi mi ikado enseignement supérieur et la recherche scientifique professeur Amadou Keita alenni ajanyo ange ministry mi mbe no yeminni énergie anilo no yejini ndi dugujugoro nafulo o kunya nyana bo ministry Seydou Lamine Traoré ni fana ni igor gasuru nyona doni awo no de igor di fasiri ke ko c'est possible au Mali agafe bi mami o kala bi famille do soro abana ni fana be ka se no bo énergie law awo Lamine Seydou Traoré adola ko ale wulela jouer kalo kile folo ba flani mugani kele sana ninga tay nyeda ikado ni yoro bayinga anga sana kolanso bayin no ikado cité universitaire de Kabala o yoro mi vle ni akunkunye jumenye fe mi mi fo ani mi mbu dala no yedegunye kata ikado dengani ya okoka sabu nye jigibo ayre taragati nyeda koka ka laje fereni de bali minu misega surala okumana kwa ya jira fana ka foko bara takuflana mi no Kabala deuxième phase oko fana ko nobo kero la ko ya ni soja ko sebe o segu kulubali ka fo do le gido kono bi ni ale ga nobla sebenye okumana ko mi nye jama kulu minu no lu wulila kata ni yoro ina ku taru nyeda yoro ka before ma ko station de pompage mimbe jino olu labara kama oglana ya ni station de pompage mimbe gado ka fo no olu fana be groupe électrogène ko fondo ben didi ni roko volema utaru nyeda olu bela jile ka gele mimbo la ko shidon ministre mi na le nyeshine do sana kalande olu ka konya nyana bolima no eketa ke ale kado ka fo aya jira ka fo ko femi onga jamana ka sini nyesigi ko abelebele dobe ikado anga sana kalanzo indela no université o sini nyesigi ko manga ke ko ye ikado nyina bi ke femi ngo anga njando la de ka haklito la wati bela jelena o femi ikado ministry ay laiduta ka fo ko menye ale na ka chagedai kulu kono ni useko damayira ke chugo mina ko bisega bo unola nyebisega soro ula chugo mina professeur Keita ale ikado manyema uwele no ye ikado ka fo université de Kabala amanyema uwele kuka ko bela jele bla senga chugo mina uni energy ale ni soma jepu u mobse ga nyoye ni ga bengele na gele ya mimu ka wuli jona ayo ka do ka fo femi nu mamago bola gele ya an afrakeli nasraula o ayo nyefoli ke uye kakla ka jira ka fo ku ba don tiere la gouvernement ina na gele ya ba de chairman soro e keta chairman wore ufana be utuna se ga bekede ga kadu ye ku joro fa a chairmana femi ka cha ikado fo ka fo atote ministry mimbe na lebe dugu jukoro nafulo ji ani kura kofo anno ye Seydou Lamine Seydou Traoré ale fana ikado tanunta kanyeshi université Kabala manyema uma ku yu chesri ikado chesri mbe kunye munye sana kalande umsega lafia chugo mina kalande njolemba numsega lafia chugo mina aywa ku ye bara minge kama dugo nga talibi toba bino aywa yasa ka fere nyuma soro geleya mimbu dala bi ko wuli ka boy ministry mi nyeshi no ji dugu jukoro nafulo ani ndi ko nyawu nyana bolima ayajira ka fo ko minye kurango yewa ani jigo wa ayi ko soni ndoron ko beke ka do nyana fin yubulo ku bo kuma de meku to yeble ayo la duta uye soni onake nyana fin yubulo o manyema munu be université de Kabala ulu ya jira ka fo ko femi ka do ka fo ko ukako nu tabulo bela jile ko lu ko ne hamine do femina o de ka do kurango ni jigo yin no sira ka nyana bo université cité konnala aywa ko keta folo ye jumenye ko nu ye ka do kurandulu maku kai ka do kurange kuranye kuramini fanga bala tegetegeli ba o kana kechugo shila ikado uguru ka cité konnala tukuni wo be jimi fana sira bo ka di uluma o ka ke sira ye ni tegelite ye sira mina soma jefu ma ko bo nyini ulufe uko ringa be ola ukanyo famu ola aywa menye ikado korole munu fana be no ye station de pompage mi me nye shine ndo ikado jino ulu kunya uglanima ani mi fana be no no groupe électrogène o kata bolo ye kuka ulu fana lagla ninga ikado labenta ka ulu segere ulu mamu kuraye o ko mi
min ye k'a dɔn maa dɔ ka sigi minnu bɛ i k'a dɔn olu ka nin gwɛlɛya ninnu ɲɛɲini sanga ni waati jiko ni kuranko k'o lase i k'a dɔn ɲɛmaw ma u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la a nɔgɔnin fɛ minisiri ale kɔni ye k'a dɔn danganiya d'u ma k'u la hakili sigi k'a f'u ye ko ni gɛlɛya minnu bɛ yen k'olu ni kabala maa ɲɛmaw bɛna jɛ ka baara kɛ baara min b'a to ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko ninnu na joona lafiya da bɛ na université de kabala a cité kɔnɔna la an ye nin sama ka bɔ le guido kɔnɔ min ye k'a dɔn Segu Kulubali u ka nɔbila sɛbɛn dɔ bidon bɔli dɔ Yusu Moro n'i y'o bila a k'a dɔn docteur Bouakari Tereta indépendant an b'ale ta min ye chinois anw ni a k'a dɔn chinois ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ Moro a k'a dɔn a bɛ san 60 bɔ Moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a wulikajɔ a bɛ bonya don o don min ye juillet kalo a tile fɔlɔ san 2021 parti communiste k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ka san ŋɛmɛ Moro o bougie u y'o minɛ bougie u ye bougie kɛmɛ de minɛ bougie kɛmɛ tiɲɛ jɔn b'o fiyɛ k'o bɛɛ faa ɲɔgɔn fɛ fiyɛ ko damadɔ don dɛ ayi i b'o fiyɛ ni fɛn de o aspirateur de i bɛ aspirateur kɛ k'o fiyɛ n'o tɛ ni maa kelen faga dun maa kɛmɛ bɛɛ ka taa k'ori bougie da la dɔw da fiɲɛ tɛna sɔrɔ an y'a fɔ ɲɔgɔn kɔ Bouakari Tereta da fiɲɛ y'a sɔrɔ a kile ayi ale y'a ta fa Tereta i ye senkola ye a banna maa min don timinandiyabaatɔ tɛ dɛsɛ foyi la a banna a bɛ se k'a kɛ RPM président RPM ko kɛra timinandiya y'a bolo dɛ wallahi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ a ɲɛnina tɔɔrɔ la a tɔɔrɔ la ala kana a nafa fɔ a kɔ amina rabi kana ta k'a ka hɛrɛw to amin n'o tɛ wa ni si yɛrɛ bɛ RPM na ale de kɛra si anguloma ye dɛ wallahi n'o tɛ RPM ko kun banna a banna Burama nana ka taa o fana m'a don jatela jango ka ayi Burama m'a don jatela dɔrɔn dɛ n ko Burama fana ye a lajɛ de ka kuma sugu bɛɛ fɔ RPM ma k'u lajaba ka fɛn sugu n ko de maaw ɲɛ d'u la k'u m'ale sigi Moro ala ka kunaja min ye aw ka dɔn nin min filɛ nin i b'a ye k'a fɔ video conférence dɔ kɛra a video conférence an ka Bouakari Tereta i ka dɔn ambassade de Chine na RPM tɔgɔ la Moro ani malidenw dɔgɔra a taara ka taa Mali jɔyɔrɔ fa ye ka RPM jɔyɔrɔ fa min ye an ni chinois ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ Moro a ka ca kabini anw ka indépendance ta kuma n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye Moro i ka dɔn nin video conférence la sa jamana ɲɛmaa caman bɛ yen Cyril Ramaphosa Sud Afrique Moro aw ka dɔn Dimitri Medvedev Moro o ye awirisiw ta ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Vietnam o maa ɲɛma i ka dɔn n'o ye Fong Trong ye Moro o fana tun bɛ video conférence in na dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn Miguel Diaz n'o ye aw ka dɔn Kiba maa ɲɛma ye Rodrigo Duterte o ye aw ka dɔn République Philippines Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Emerson Nakangwa Moro o ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye Zimbabwe o ma tɛmɛ ka bɔ yen Serbie o jamana ɲɛma min ye Mozambique Namibie Congo Brazzaville Sudan du Sud ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ka dɔn video conférence la min ye anw da Bouakari Tereta a fɔ ale de tun ye Mali ale de Mali jɔyɔrɔ fa Mali République Bouakari Tereta ale min ye RPM maa ɲɛma ye i ka dɔn ale fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan min aw ka dɔn Bouakari Tereta a ka kuma la a y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn nin na kɛ sababu ye sa min ye parti communiste chinois min bɛ yen n'o ye PCC ani ka dɔn awa min ye PCC olu u jɛra a mɛnna min ye kabini i ka dɔn a jɛkulu in sigira kabini 1921 Moro de kɔnɔna na sa min ye tariku n'i y'a ta k'a lajɛ parti a ma yara parti a ma yegeyege Suruwaw n'o tɛ communisme ni Suruwaw ye fɛn fɛn ju jɔ o y'o donnen ye koyi k'u b'a bɔ yen jagoya la u bɛ se k'a bɔ yen ko kana ni socialisme ni socialisme ni capitalisme o de ma diɲɛ ci bi yan ani communisme nin kɔni diɲɛ yɛrɛ nin koloba ninnu de ye diɲɛ yɛrɛ magosa kolobaw ye a banna nin bɛɛ ko k'a ka taa ɲini diɲɛ na ko diɲɛ tɔ ka to a banna ni hɛrɛ ye parti communiste chinois Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye Bouakari Tereta ye a ko k'u jɔyɔrɔ a ka dɔn Chine yɛrɛ jɔyɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi Moro k'u taara cogo min k'a ma dogo maa si la Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni sankɔrɔta don chinois kɔni a fɔ alhamdulilayi a ma k'u yɛrɛ kɔ a ma k'u yɛrɛ kɔ dɛ timinandiya chinois ye Chine jɔ ni palan ni fan cɛncɛnni ye a bɛɛ n'a la cɛ wa maaw y'u lamɔ ten de a banna Mao Tse-tung
ale y'u lamɔ ten de k'u yɛrɛ galabu n'i kolo de bɛ mɔnɛ bɔ i la wa aw bɛ ka caya cogo min n'a ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ diɲɛ maa tɛ se aw kɔrɔ jango aw yɛrɛ a banna e m'a ye suruwa u bɛ fɛn bɛɛ dun fɛn fɛn bɛ se ka manger diɲɛ n'a tɛ maa fa sinuwa b'a dun maaw y'a fɔ sinuwaw ɲɛna ko sinuwa den bɛɛ lajɛlen halala den bɛɛ lajɛlen ka o y'a sɔrɔ limɔgɔ kɛmɛ ka dankari sinuwaw la bɛɛ ka dumɔgɔ dun ayi bɛɛ ka limɔgɔ den naani faga mais o ye sini nimɔgɔ bɛ faga minnu yɛrɛ ka naaninan ma dafa n'olu ye 3 sɔrɔ f'u bɛ kasi f'olu bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko e ma limɔgɔ tɛmɛtɔ ye yan tiɲɛ ko fɛɛrɛ nɔgɔninw don hali wari bɔ t'a la a banna a bɛɛ n'a la cɛ wa u ka jamana ɲɛmaaw y'a bonya jamana ɲɛmaa fana y'a yɛrɛ bonya suruwaw ka latigɛ jɔra tan de a banna Moro min ye Awukado Bouakari Tereta a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali ni Chinois ni ɲɔgɔn cɛ min ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fɛn caman na kɛnɛya b'o la sɛnɛ b'o la sirabaw b'o la fo ka taa se kalanko ma Moro Awukado tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ san caman bɔ hali anw ka lakanani min filɛ nin MINUSMA Awukado Chinois olu jɔyɔrɔ ka bon Chinois b'an fɛ Mali la a ko PCC ani RPM min ye Awukado président Bouakari Tereta a y'a jira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ɲuman ye min ye Awukado tiɲɛ yɛrɛ la min ye Chinois ka Awukado ni yɛrɛma hɔrɔnya ani Chinois Awukado ka parti a sigili n'o ye PCC u bɛ se k'o ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ye Awukado bonyaba ye wa i ka dɔn hali bi min ye Awukado RPM ani PCC i ka dɔn awɔ bɛnkan sɛbɛn o tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ san 2015 la o b'a jira k'a fɔ Bouakari Tereta a ye Mali jɔyɔrɔ fa wa a ye RPM jɔyɔrɔ fa wa k'ale timinanja ani fasikanu Ka Tereta ale bɛ Ala k'a diya la ni sɛbɛn an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wele ko indépendant maa min bolo nɔ don o ye Mohamed Aidara Mohamed Aidara Bani Hashimi o kumana n'a y'ale bolo nɔ bila sa ne bɛ indépendant ta ni indépendant ta fasikulu olu ka nɔbila sɛbɛn bi yan min ye k'a dɔn binganikɛla dɔw ko olu binna bitigitigi dɔ ka karajigi la u taara ni nafolomugu min ye a bɛ k'a dɔn a ka ca ni sɛfɛwari miliyɔn 1 ye bandiw olu de taara bin ni bitigitigi kofɔlen in kan n'o ye kanajigila kɔnɔna ye a kɛra tarata don juillet kalo tile 6 sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ 3 waati 3 heures du matin bitigitigi in kanajigila a bɛ commune de Manden de fɛ Manden commune ka dɔ kanajigila bi yen fɛ fɛn min ka dɔ k'a fɔ bandiw de ye nin yɔrɔ in jɔjɔlimajɔ ni ka taa i k'a dɔn dankari kamalen ka yɔrɔ la u taara ka da jagoya kari ka bɔ a da la ni k'u kari ka don a ka bitigi kɔnɔ Yusu u donna waati min na maramafɛn b'u bolo n'o ye murifa ye u taara u da bitigitigi disi la nafolo fɛn fɛn b'i bolo a bɛɛ di an ma i k'a yɔrɔ fɔ an ye o kumana bitigitigi min bɛ a bolo i k'a dɔn kɛsuni kɔnɔ ye a y'o f'u ye o kun tɛ bɛrɛ ye u y'a papa a jatigɛ kojugu i k'a dɔn a ko k'u ka kɛsuni yɛrɛ bɛɛ ta ka taa n'a ye o kɛsuni talen kɔ i k'a dɔn bandi ninnu wasako ye u ye yɔrɔw de dɔbidɔbili daminɛ ko ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen f'u ye u y'a dɔbidɔbi k'a dɔbidɔbi ka taa bɔ i k'a dɔn woni dɔ kɔnɔ wari dɔ kurulen k'o mɔndɔni k'o don wola ye o bɛɛ i k'a dɔn miliyɔn 1 a n'a kunkanfɛn bɔɲɔgɔnko bɔ o kumana k'u y'o fana ta u y'o min ta nin ye i b'a ye k'a fɔ ko o talen kɔ bandi ninnu tatɔ u y'u negela fana ta u fɛ koyi n'o ye sigarati paquets ye u y'olu fana cɛ ka k'u kun ka sɔrɔ ka fisaya taama ye i b'a fɔ ko ma kɛ ayiwa bitigitigi ale yɛrɛ ka fɔla ko minnu bɛna i k'a dɔn sannifɛnw da feerefɛnw di ale ma n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka fournisseurs ye ko olu de ka kasabi kun faralen filɛ ɲɔgɔn kan ko fournisseurs yɛrɛ kun kan ka na kasabi minɛ ko waati labanw na ko ale ma ko a ka nali ma bɔ k'o yɛrɛ kɛra 20 heures waati o dun y'a sɔrɔ ale tɛ se ka kasabi in ta ka taa ɲɛma dogo yɔrɔ wɛrɛ la tuguni ko o de hukumu kɔnɔ dɛ ninnu nana bɛn n'o ko in ye tan nɔ ko nɔ tɛ wa a k'ale ma deli ka kasabi mara a ka bitigi yɛrɛ kɔnɔ ka se nin hakɛ ma masiw fɛ a ka don feerelen ko fɔ k'ale ka kasabi mara yɔrɔ tɛ nka fournisseur kun natɔ don a ka nafolo min nɔfɛ o de y'a to ale nana kasabi in bila yan yan'o na waati cɛ ko binganikɛlaw fana garisigɛ nana don o la ka bɛn ni nin don in ye o kumana ko min ye k'a dɔn fournisseur ka wari bɛɛ de taalen filɛ nin ye ani ale yɛrɛ sɔrɔni min kɛ a don tile kama k'o bɛɛ de taalen nin ye ko nka ko ale bɛ fɛn min fɔ k'a bɛ maa ɲɛmaw wele min filɛ k'ale sɔrɔ ani fasiri kɛbaaw ka fɔ la ko maa ɲɛmaw bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakana tigilamaw ko min ye anw ka jamadonyaw waatiw mana se seliw fara sanyɛlɛmaw kan n'olu kow sera ka ban ko bandiw bɛ kɛbali kɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ dɔkɛbaliw bɛ fɛ ka i k'a dɔn u yɛrɛ musaka dɔkɛlaw ta la k'u bɛ wuli ka nin fari ninnu de da nin kɛwale sugu de bɛ da o waati la o kumana k'a dun dagalen don jamana de ka jamanadenw lakana tigilamaw olu fana ni jamana bɛɛ ka jɛ ka jamanadenw n'u bolola hɛrɛw lakana k'o tuma dɔ ye nin ye seli ɲɛkɔrɔlaw la a n'an ka jamakow ɲɛkɔrɔlaw la fo ka taa se
san yɛlɛmaw ma ko nin ko ko mana boloda ka ban i b'a ye nin kɛwalew de fana bɛ daminɛ bandiw fɛ aw dun tɛ dɔ kɛ sa yɛrɛ mun mɛn kɔnɔ ka taa dɔkɛlaw ta sɔgɔmada kelen k'aw maa mago dilan o de kɛra bitigitigi in na k'a ka ca sefa miliyɔn kelen kalajigi la o kumana u y'o ta ka taa n'o ye Moro an bɛ da yan an Ala ka jɛ a b'a hakili jigin Mariam na Nkuma Keyita la kalajigi la a k'a dɔn an kanubaa ba don u sigiyɔrɔ bɛnnen don Yema inshallah min ye i k'a dɔn Sumunu Bamoyi Fadiga ko n k'i fo k'i barikada u ye wele Bon appétit kɛnɛ kan k'i nan'u ka wele jaabi ni bonya ni karama ye wa u ye laɲini min fana kɛ k'i y'o minɛn fa o kuma ko k'a f'i ye k'a barika i ye ko k'i sɛbɛkɔrɔ fo an bɛ Bon appétit yɛrɛ baarakɛlaw de fana fo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fana ye baara ɲɔgɔnya diya dɔ di wallahi i y'a faamu o kumana Yusu ko Sumunu a ka foli ye nin ye n'o ye Bamo ye ni an ko a ma ko Fadiga mais a tɛ min kalama c'est-à-dire a grande sœur n'o ye Kiya ye o ye anw ka madame de ye Fadiga t'o fana kalama Sekɔrɔba muso de ye Kiya ye anw grand frère kɔrɔba muso o de ye Kiya ye Kiya ye ale fana grande sœur ye o tu vois les vies c'est comme ça au Mali o kuma an bɛ Sekɔrɔba ni Kiya yɛrɛ fo ka kɔrɔ David fo nin saga in na Sisogola la Bangoni Salen b'u la an ka foli an ko fo k'u waleɲuman dɔn Moro i b'a yɛrɛ fɔ n ye denmisɛnnin minnu don bi u ka jamukan n'o ye Bon appétit kosɛbɛ jamukan tɛ jamana in kɔnɔ jamukan min ni min bɛ ka jama wele don o don si sɛgɛn tɛ ɲinɛ o yɛrɛ jama bɛ bɔ don o don ka na lajɛ ani bɛ maa minnu wele maabaw don maa dogolen ka olu bɔ k'u yira diɲɛ na Moro k'o ye fɛn maa minnu tɛ fɛ k'u yɛrɛ yira ka bɔ n'olu ye u bɛ ɲinɛ kɛra maa minnu kɔ jamana yɛrɛ fɛ wa u ka o baara daminɛ ni bi cɛ adamaden hakɛ min don n'a hinɛ na Ala de b'o dɔn wallahi nimisa ala fiye wallahi Ala kanu nimisa minnu b'a baara kɛ plateau kan o tɛ dɛ Fadiga ninnu ye dibilamaw ye ani plaisir b'a fɔ cogo min olu de b'a coordonner ani Boubacar Sako plaisir olu ka équipe min ye caméramanw ni a ka ca jama ka ca mais Boubacar i grand frère kɔrɔba yɛrɛ fana b'a la joni Seydina Kɛ grand frère de valeur a tɛ fɔ a kɔ ale kɔni a tɛ fɔ a kɔ dɛ voilà ko woro ne ma woro ka muso ko kuma fɛ yan i y'a fɔ dɛ ne ye woro n'a ka goba bi ne ala fɔ ka woro hinɛ don ne na Safi ka araba ne ye ja in de lajɛ woro kunna jara dɛ ne ko binna kan fo ne kun taara bulldozer ta ka na bɔ a kan ne jatigɛra terrain ka woro wolo a ma fisa nin ka bi a kan ye ala kɔsɔn nka a kɛra bɛɛ binni kɛrɛ kan bɛɛ binni o de y'a kunna ja n'o tɛ n'a kun binna plaisir kan dɔrɔn an tun b'a ɲini o an bɛ bulldozer de ta ka na pousser ka bɔ a kan hali o bɔlen kɔ an tun b'a ɲini dɛ sabu a b'a mɛrɛkɛ i hɛrɛ i t'i bɛrɛma ko kɛ ala k'an kunna ja ma kan k'i yɛrɛ sigi sirada la tɛmɛbaatɔ k'i foni koyi ara fana ko tiɲɛna ko ale ka dunbiya ko tiɲɛ ko nka ko ni ko ni i ye dɔ fɔ dɔrɔn ko arabasi ka kuma dɔ fɔ tɛ ko o ma n'ale rɔ han ara ko tɛ ara dunbiya ko man d'ale ye ayi ko ka d'a ye nka i ye min fɔ ka fara o kan ayi ne m'a fɔ n ko ale bɛ n ko a bɛ fɔti ye o man d'a ye o ni ko dunbiya ka filanan ko d'ale a fɔti ni ko madame Dum Musa a b'a fɔ ko ara oui sourire pour la photo ala kosɔn ala ka mun ja min vie a joya ta ɲɛ dɛ wallahi mura an ka don communiqué kɔnɔ association des commerçants détaillants ferraille ani matériaux de construction moro a ka dɔn nin communiqué min ni association des détaillants min a ka dɔn n'o ye ferraille ye ani maa minnu bɛ n'o ye sojɔ minɛn feerelaw ye ACDFMCM moro k'u bɛ bɛɛ lajɛlen wele u ka tɔndenw min ye a ka dɔn ani kɛnkɛ yeri mɔgɔw o tigiw Bamakɔ ni Kati lajɛ belebeleba la lajɛ beleba min n'o bɛ kunnafoni di a bɛ kɛ sibiri don juillet kalo tile 10 san 2021 14h waati salle de conférence min n'o ye chambre de commerce i ka dɔn min ye o salle de conférence a bɛ kɛ o tuma nin ko in bonya kɔsɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ka ye kɛnɛ kan
o de dagalen don Lamine Traoré n'ale bolona bisikoma da min yi ka dɔ foli ni y'a ye olu ma an bɛ foli ɲɛsin ka dɔ an grand sœur ma n'o ye Masireta Sayimas n'an y'ale fo an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin ka dɔ Sori Kɛmɛso ani Ali Kɛmɛso ani ka dɔ Africom baarakɛlaw an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u ma n yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye Fulakɛja ye Bokar So an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin a ma ka foli kɛ ka dɔ Samba Traoré Kita TP la foli an b'a kɛ ka ɲɛsin ka dɔ k'a fɔ an kanuba min ma n'o ye ka dɔ an grand frère ye Umar Keita Koplan an b'ale fo ka Madu Diko ani Mamadu Diko an ka foli b'u ye ayiwa min ye ka dɔ Mama Golfa n'u ko Mamadu Golfa n'u ko a ma ko Mama Golfa an ka foli b'a ye ko jɛmukan ye a b'a lamɛn kosɛbɛ Yusu Moriba Cili bɛ dɛ i to a ma an tɔma bɛ yen n'i ye n tɔma fo ye n bɛ n tɔma yɛrɛ fana fo n'o ye ka dɔ Commandant Modibo Sanogo ale ni Sagara ka taa se Jarakamuso ma a bɛ hakili jigin Kumba Jara a bɛ hakili jigin yɛrɛ fa la n'o ye ka dɔ Ba Lamini Diallo bere rouge à la retraite a bɛ kankuranin na an ka foliba ye ani ka dɔ a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen Yusu an b'u fo ka foli kɛ Karim Dambele ka dɔ auto école Renouveau an ka foliba ye a n'a ka moniteur n'an ye Karim Dambele fo an bɛ an wolowolo terimuso fo kabi Wagadugu n'o ye ka dɔ Makebe ka foli k'a ɲɛsin ka dɔ nin sanga in na kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma bakurunba foli la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan Moro an bɛ fo de kɔnɔ an b'a fɔ Kati douane na ka Madu Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an bɛ Bala Sumare ka dɔ an b'a fɔ ale ka gouverneur ye Dieudonné Sangare CMDT fana ka taa se ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro ka dɔ Mohamed Aga Ijas an b'ale fo min Almedi Aga Ijas Moro ale bɛ ka na ka taa se ka dɔ Mohamed Aga Ibrahima ale bɛ DIA la Kati Moro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase Janginɛ Keyita Basigine Keyita Actrosi Aluja ko bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma PDG i n'a famana wa Njayi ko an ka foli b'a ye ka PDG Njayi fo ni sanga in na Jo kamalen tɔgɔ de ye Jo Jo ko don u b'ale wele ten de voilà a bɛ ko kɔrɔ Lasana Njayi a bɛ ko kɔrɔ wele cogo ko Gunter Gunter sa o kumana an bɛ foli kɛ La Perle ye n'o ye Penda Abdoulaye Jawara ye an b'a fɔ La Perle ka foli kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Balakisa Mayiga n'o ye Seline ye an ka foli b'a ye k'a fari tun ma jɔ Ala ka jiri kɛ lafiyaw la o kumana Yusu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada kan k'an bɛɛ da dɔgɔkun nataw la ni Ala ka jɛ ye baara ɲɛna merci beaucoup aw k'an bɛɛ.